Preview. Maison des Seigneurs du Mali. No ye cinéma glana ka so ye. Ani Muso TV ɲɔgɔn dan b'a bolo da. Min tɔgɔ. Muso ye cogo muso fɛ. K'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye. N'i ye jate minɛ an ka cinémaw kan minnu bɛ bɔ an ka jabaraniw na i bɛ taa sɔrɔ cinéma in tila bɛɛ ye wali cinémaw de ye minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw kan u ka réalité a n'an ta tɛ kelen. Donc pour que an ka mɔgɔw an ka se ka hakilina fali ka to an ka hakilina cogo la an dun hakilina ɲuman ni donc fo an ni cinéma ka to ka baara kɛ an ni maison des finances an y'o de programme boloda ni daminɛ dɔrɔn de an bɛ to ka baara kɛ musow kan yaasa an b'a kɛ musow kan an b'a kɛ denmisɛnninw kan an b'a kɛ bɛɛ ye an bɛ baara kɛ baara min bɛ faamuya an ka mɔgɔ bɛ faamuya sɔrɔ fɛn min na fɛn min t'an ka réalité je crois que hali n'an m'a dabila an kɔni ka taabolo tɛna k'a ye. A ye na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ɲuman sɔrɔ ka miiriya ɲuman sɔrɔ ka nɔbɔ a la k'an ka seko n'an ka dɔnkow waleya k'u kunkɔrɔta walasa Maliba bɛ taa ɲɛ. Ne tɔgɔ Kajatu Bari ne ye kalanden ye sanfɛ école la n'u b'a fɔ a ma université ne ye candidat ye Muso TV ani cinéma bɔlaw ka so ne ye o candidate dɔ ye. Ɲɔgɔndan fɔlɔ min bɛ kɛ documentaire ye i bɛ a lakali muso jɔyɔrɔ ani a nafa Mali ka yiriwa ani Mali ka taaɲɛ la. Jɔyɔrɔba de bɛ muso la Mali ka ɲɛtaga kɔnɔna na an b'a daminɛ depuis du la muso de ye du kuloma ye ale de b'a janto denw na depuis den ma wolo fɔlɔ ale de bi den entretien ni fɛn bɛɛ kɛ ka na se ni muso bɔra du kɔnɔ a bɛna se dugu ma dugu musow de bɛ dugu lataga ɲɛ olu de bɛ jamana lataga ɲɛ donc jɔyɔrɔba de bi a la dugu ka ɲɛtaga la. Ɲɔgɔndan filanan min bɛ kɛ fiction ye i bɛ a lakali munna e ɲɛna muso man kan ka minɛ k'a juguya ni ka a nimatɔrɔ. Muso man kan ni nimatɔrɔ ye parce que Ala yɛrɛ y'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ muso dusu kasi i tɛ taga ɲɛ donc muso ni degun yɛrɛ man kan n'i ye muso degun a ka ca Ala fɛ i bɛ ko min na a tɛ taga ɲɛ wa ni muso fana ye duwawu k'i ye i bɛ ko o ko la a bɛ taga ɲɛ. Muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye. Nafa ba de b'a la ne bolo a nafa fɔlɔfɔlɔ ye mun ye a bɛ musow sankɔrɔta a b'a to musow min b'u dusukun na u bɛ se k'o fɔ ani anw denmisɛnnin minnu bɛ ka film bɔ bi a bɛ to fana anw bɛ to ka an ka filmw sɛbɛn an bɛna lakodɔn don n'a nataw la wa o sɛbɛnkun fana ye ka musow ka u jɔyɔrɔ ye min ye dugu kɔnɔ bɛ jamana kɔnɔ ko o yira donc a nafa belebeleba ye ka musow sankɔrɔta ka film bɔla denmisɛnninw fana dɛmɛ u ka se ka yɛlɛ sanfɛ cogo min. Aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye. Ne hakilila ye min ye furu joona ka furu joona man ɲi hakilila ɲuman tɛ parce que ni furula joona kɔlɔlɔba de b'a la a bɛ se ka ɲɛgɛnabɔnbana s'i ma a bɛ se k'a to e yɛrɛ ni bɛ bɔ ou bien den ni bɛ bɔ a bɛ se ka bana caman wɛrɛ las'i ma et puis a bɛ dugu fana ka développement latarder. Muso TV n'o ye musow ka télévision so ye ale de sigilen bɛ ko fɛn fɛn bɛ se ka muso la taa ɲɛfɛ fɛn fɛn bɛ se ka to denbaya bɛ se ka taa ɲɛfɛ muso bɛ se ka nafa sɔrɔ fɛn fɛn la muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ fɛn fɛn la Muso TV de sigilen bɛ k'ale b'o kɛ ale ka kɛlɛ de y'o ye du bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn muso bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn den bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn cɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo jumɛn Muso TV b'o de la maintenant o ni cinéma bɔlaw ka so o ye jumɛn de ye cinéma bɔlaw ka so cinéma bɔla bɛɛ de y'i yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan technicien b'o la comédien b'o la journaliste b'o la fɛn b'o la ko ka Mali bɛ se ka taa ɲɛfɛ cinéma na cogo jumɛn Mali bɛ se ka yiriwa cogo jumɛn olu de ye ɲɔgɔn ta ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma u ni Muso TV ko k'o kɛ ko parce que n'i ye mɔgɔninfin dilan n'i ma a hakili dilan ko fɛn dɔ b'a jɛ
donc k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka musow la nati sinima hukumu kɔnɔ ko jamana bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ musow bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min. muso ye cogo muso fɛ k'a sɛbɛ k'a kɛ ja ye ayiwa musow aw t'a jira ko musoya ye fɛnba ye